أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Foli ani barikada a bɛ se maliden bɛɛ ma Bamakɔ, Mali kɔnɔ, ani minnu garisɛgɛ kɛra Mali kɔkanna ye. N badenw, don bɛɛ n'a dugujɛ kan don, nka don fana ka ca. Kibaru min bɛ yen bi, ko Mamadu Konate, Modibo Keyita, olu ka RDA ni o de kɛra olu ka baarakɛminan ye politiki kɔnɔ ka na ni yɛrɛma hɔrɔnya ye Mali la, ka Mali tɔgɔ bɔ Faransi ka Sudan na k'a kɛ Mali ye, k'o da kana ye bi politiki ko kuma na Mali kɔnɔ. Ko Fili Dabɔ, o ka PSP, k'o da kana ye bi politiki kuma na Mali kɔnɔ. Ko CNID min bɔra san 1990 ka fara dɔwɛrɛw kan ka na ni démocratie ye Mali kɔnɔ, ni maa caman bi i sigi o suma na k'o kɔlɔn ji min ka tila ka na ni lagosi ni lajaba ye, ko o da kana ye politiki kuma na Mali kɔnɔ bi. Ɛ, o ye bi kuma ye. Nka n ye min fɔ, don ka ca. Ne min kuma n'aw fɛ, ne Muntaga Tall, ne donna politiki la ɲinan san 49 de ye k'an to kalan na. Kalan bannen, n nana Mali kɔnɔ ko yamaruya tɛ yen parti ka dilan, politiki ka kɛ. An ko an y'a mɛn, o m'an dabɔ Maliko la. O ye dɔ fara an ka dusu kan k'an da don Maliko la. Bi o kuma kelen nana. An bɛ se ka min fɔ malidenw ye, maa kana ta i dusu fɛ, maa kana don fitinɛ la, maa kana sira jugu ta. Nka an b'a fara a kan, maa tɛ se ka faso kanu bɔ maa dusukun na, maa tɛ se k'i bolo biri maa da la ko ka n'i da don fasoko kuma na, maa tɛ se k'a fɔ maa ye ka n'i bolo don faso baara la. Nin fɛn fɛn bɛ yen, nin bɛɛ bɛ sira sɔrɔ, nin bɛɛ sira jɛlen bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ fitinɛ ma na, ka sɔrɔ gɛlɛya ma na. An ka ɲɔgɔn lamɛn. Politiki guloki, an k'o bɔ ka o gulon bi. N m'a fɔ an k'a fara, n ko an k'a bɔ ka a gulon bi. Jamana baara, an tɛ se ka bali o la. Halisa an ka an cɛsiri o la. Fɛn kelen min bɛ se ka o bali, k'a fɔ i dabɔ Maliko la, k'a fɔ i bolo jigin Maliko la, k'a fɔ Maliko ta ka bɔ i dusukun na, daba masa n'a ka wele sera an ma don min na, Ala ka o don janya. An ka ɲɔgɔn lamɛn, an k'an bolo to ɲɔgɔn bolo, an ka jɛ an ka Mali baara. Nin de tun ye bi kuma ye. Hakɛto b'a kan. Salallahu alaihi wasalam.